fo ni sanga ina aw munu sogombe anga kibara sira belajelina aw bismillah biwla ina bamanaga kuna fol konnala ame alamsala utikalo kletan saba samba fla ani muwa ani woro anga fintigila kaw ka nyama yara ka foko fintigila ka ma bishegi ani fla olu ye kanabla soro munu ni olu ku menalendo bamancha walenjo akletikila mawbolo jini muni efela ka kulu ko fintigila ka wulka jo grasabuye uye kanabla soro anga jamana babu sentigi gouvernement ka porte-parole ale bora ka communiquer do kala ORTM jaram sa fena yara ka foko France ka demu kun la sago manga jamana kono ko anoyera ka fo jaso walo lani akun nyangina Yann Christian Vigile ko jamana kuntigi aye ya fama ni oye grâce président Célie kuranko buna kun kan conseil des ministres yara ka foko sefa wari milliards tan ani konontoni ko anga jamana wo soro bank mondial bulu kanya saka saka koranko yakuba kitaka fino shifina ka fla olu tora jila badenko ko kan kibaru natan ay burna fo jamana kon la burna fintigila kawye bamancha wal nyo akala tigila ma chama fagani kuka nyama do funeka o faga uka kuna fol kon nune anga wala dana kuna fol la kuma bado e soni amena kuna fol woro fara munun kan ka nyefol ke awye ayaw soko ko nyumana sa utikalo kletan ani sabaye chika musenfe ni uyara ka fo kanga chefin tabawbe wulika jowla uka ni felen dabale munanga fintikila kayo yata ukara sabuye ni ma bishegni flano no kana blasoro ko kasangani avril kalo klemwa ani durde anga fintikila kanu ku menena bamancha wala njoka kala tikila mauka faranga kulumu be ni junumuni FLA population fo baw ko malidon be ko gorma doni munta kan nyashi anga chefin tabawma ko fintikila kaw bo ko gorma doni nun tare wa ko ka jigisigiri maldo makafo uye bara mun damne ani udona finna ni kalikamuye ni ode ka maldeni abola fin la kana ubuka baro ke su ani kle dore bna fara uka galabu funu kan yasa ka seka lakana ka asinsi anga jamana konnala anga jamana gouvernement ka kumala sela ni ale de funa mara kama bolu ministrie abora ka dantikeli doke chika munani ayera ka fo ko anga jamana kuntigi journal d'armée Asmi Goita aye grâce présidentielle ni oye yafaye ko ke Francika den Yann Christian Vigile ni ale mun kun lasago lendo bawo jalaki kun binana akan ka fo ko anoyera ka fo jaso barawlani akun kirila ka samuan ka so da akun ka sangani bidouanye ORTM jabarani sanfɛ gouvernement ka babu sentigi ale bora ka laselike ni ka yɛrɛ ka fɔ ko jamana kuntigi aye yafa kɛ ni Francika deima bawo ko ka sangani anga jamana nyemaw ye fɛlɛ mun ta ani bɛni keleya ni basigi mun ni o be anga jamana nyemaw akila u ka wulika jɔ kɔnɔ la ko ka sangani an kɛrɛfɛ jamana dɔ o ka kuma ɲɔgɔnyaw ye ko anga jamana nyema a y'a ye k'a fɔ bɛn ani keleya kama a ye ni ma kofɔlen ka yafa kɛ a ma ka a labila jamana gouvernement ka babu sentigi ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko wulika jɔ be ka kɛ ko in kɔnɔna la kiri tɔ mun be yen ka se ka a kiri kɛ ka ban bawo ko ka se ka mara taabolo ɲɛ ani fo ka taa se an ka jamana yɛlɛma kura mun be a la sariya labatɔ mun ni o bɛ an ka jamana ɲɛmaw la fo ka taa se yɛrɛma hɔrɔnya ani kiri ka se ka jɛlɛya ko o hakilina mun be an ka jamana ɲɛmaw la ko o de la jigisigi bɛ di bɛɛ ma k'a fɔ ko in kiri tɔ bɛ kɛ wa fɛn mun mana bɔ a la a bɛ daɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye an ka jamana gouvernement babu sentigi a yɛrɛ k'a fɔ ko gouvernement k'u be jamana ɲɛma fo bawo ko a ye baara mun kɛ o be tali kɛ basigi ani bɛn wa mali ka yɛrɛtigiya a ye baara kɛ ni o de ye o mun bɛ a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn ni basigi sɔrɔ ani diɲɛ jamana wɛrɛw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na gouvernement ka babu sentigi a yɛrɛ k'a fɔ ko mali gouvernement bɛɛ lajɛlen o be jamana kuntigi fo a ka ni wale in na o mun b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana kuntigi labɛn bɛ bɛn ni keleya ni kumaɲɔgɔnyaw ani fo ka taa se an danbekɔrɔba mun ni o ye yafa ɲɔgɔnma ye ko o ye manifinya wulikajɔba ani manifinya giliba ye o siratigɛ de la ko gouvernement bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ɲɛmaw fo ka yira malidenw na k'a fɔ a ka cika in kɔnɔna la ko sariya ani kiri mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ fɛn fɛn ni sariya ka kan sariya bɛ tigɛ tiɲɛ kan ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛw di a ma kuranko sira fɛ conseil des ministres kunungo ye hakilina dɔ ta ka yɛrɛ k'a fɔ
ko diɲɛ kurukara waribonba banque mondiale k'a bɛna musaka di anw ma ni o ye sefa wari miliyari 19 ni kɔ ye yaasa ko o ka se ka don kuran da fɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni musaka in yɛrɛ ma a bɛ se k'a fɔ a sɔrɔla ka ban bawo bɛnkan kun kɛra ani banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ bolonɔ kun bilala a sɛbɛnfura la kabi juin kalo tile 30 mali ani banque mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko association international développement IDEA kulu mun ɲɛsin bɛ ɲɛta kundalajanw ma fo ka taa se o bɛ banque mondiale de ka bolofara kan ni o ye IDEA ye ko o kun ye ni musaka in ka bɛnkan bɛɛ lajɛlen bolonɔ bila a sɛbɛnfura la juin kalo tile 30 ko ni hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamana kuran cakɛdaba ni o ye EDMSA ye k'a kolo giriya yaasa maliden bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na waati bɛɛ lajɛlen na o de ye laɲini ye wa ko ni hakilina in b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u hakili bɛ malidenw ka kuranko la wa ko baaraw bɛ ka kɛ yaasa kuran bɛ se ka sɔrɔ kuransɔrɔ siraw ka a caya mali fan bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na an bɛ taa kiriko sira fɛ an ka jamana kiri minisiri ale tun ye laɲini dɔ kɛ ko ka kiriso kɛrɛnkɛrɛnnen bila minnu ni o bɛ ɲɛsin dugukoloko koɲɛw ma ni u b'a wele ko pôle spécial baw ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugukoloko o de ye koba ye ni a kuma bɛ taa ka segin kosɛbɛ o siratigɛ de la an ka jamana kiriko minisiri tun ye a laɲini k'a fɔ ko o kiriso ka se ka sigi yaasa dugukoloko mankanw caman b'a ka se ka bɔ a la ha ka ja a ka se ka ban jango mali duguba kɔnɔnaw la ko a dugukoloko mankan ka bon kosɛbɛ o siratigɛ de la bɛnkan sɔrɔla k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kiriso in bɛna bila sen kan kiriso mun ni a bɛna ɲɛsin dugukoloko mankanw ma ko wa a bɛna kɛ yɔrɔ minnu na o bɛ tali kɛ mali dugubaw i n'a fɔ bamako fo ka taa se kayi sikaso mɔpti gawo bamako wa ko nin kiri bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛna kɛ cour d'appel olu de kɛrɛfɛ yaasa ka se ka maaw bɔ ɲɔgɔn na baw ko kuma bɛɛ sɛbɛnfura ko maaw bɛ kari ɲɔgɔn na a dɔw yɛrɛ ni kiri ma don maaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliyaw ye mankanw ni ko wɛrɛw bɛ se ka bɔ a la ko yaasa ka se ka dugukoloko mankanw ban pewu maaw ka ɲɔgɔn faamu o la o siratigɛ de la ni kiri bolofara in a bɛna bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen la ka ɲɛsin dugukoloko o ma an ka jamana minisiri mun ka ca ɲɛsin bɛ mali jamana wɛrɛ koɲɛw ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale tun bɛ Sud-Afrique Rwanda jamana kɔnɔna la Kigali yaasa jaraja mun kɛra fɛn mun ye lakanako o bunakun kan farafinnagun kan ko session de la conférence internationale sur la sécurité en Afrique ni tun ye a tako filanan ye o kɛnɛ kan Abdoulaye Diop ale de ye an ka jamana nɔrabila jamanakuntigi tɔgɔ la Abdoulaye Diop a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kulu in bɛ ka hakilina mun ta ka ɲɛsin farafinna ka lakanako ma o lakanako mun ni a kɛn bɛ ka farafinna jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ɲɛsin bɛ a ma bi ko an ka jamana ɲɛmaaw u ye wulikajɔ minnu kɛ ani u bɛ baara mun na yaasa ka se ka lakana sinsin cɛn ka fɔ ka jamanaw kɔnɔna la hakilina in a bɛ anw ka hakilina de kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ anw bɛ baara kɔrɔlen mun na nin bɛna dɔ de fara o kan kosɛbɛ o kɛnɛ in kan baro kɛnɛ mun bɛ n'u b'a wele ko panɛli ni o dɔ kun sigira an ka jamana kɔkancɛw minisiri a kumana an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ani u bɛ ka baara mun kɛ yaasa lakanako bɛ se ka sinsin a ko gale an ka jamana ka yɛrɛtigiya ani fo ka taa se anw ka an jɔ anw yɛrɛ kolo la baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko an ye o baara mun ta bi bi na an ni jɛɲɔgɔnw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nka ko yɛrɛ kunba ye anw de ye fɔlɔ an bɛ ka juguw kɛlɛ ka boloda yɛlɛ jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye baaraw ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la wa ko juguw kɛlɛli kɔnɔna la bi jaabi ɲuman min ka bɔ baw ko an ka finitigilakaw terrain kan o bɛ ka dadigi kɛ juguw la o bɛ ka juguw faga wa ko bamanciya walijɔ kɛlɛtigɛ maa minnu filɛ nin ye bɛɛ de kan ka u kɛlɛ baw u tɛ fan kelen fɛ wa maa kelen jugu tɛ diɲɛ bɛɛ de kan ka ɲɛsin ni maa ninnu ma Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ kɛlɛ suguya 10 mun na bi n'a bɛ wele ko guerre asymétrique kɛlɛ mun kɔnɔna la ni maa ti kɛlɛ ɲɔgɔn dɔn bawo a ko kɔnɔnaw ka ca jugu bɛ se ka kɛ i nin ye ani fo ka taa se i nin bɛ se ka kɛ i jugu ye ko tiɲɛ ka fɔ ka jamana kɔnɔ kɛlɛ in cogoya de ka gɛlɛn kosɛbɛ o bɛɛ ta an ka jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔw la yaasa ka se ka nin jugu ninnu kɛlɛ wa ko nin kɛlɛ in fɛnɛ musakako bunakun kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a kolo ka girin kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛnko ani fo ka taa se diɲɛ kɛlɛkɛminɛn kuraw drone ni a ɲɔngo pangulu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nafolo mun kan ka don a la kosɛbɛ o de la ko maa kelen ka ko tɛ a ka kan yaasa ka jugu kɛlɛ
bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Abdoulaye Diaby ka kɔrɔfɔw la ko o siratigɛ la an ka jamana ni Burkina ni Niger farala ɲɔgɔn kan ka kɛ AES ye bawo ko n'an m'an kologiriya ka nin jugu ninnu kɛlɛ a kɛlɛ ma nɔgɔn o siratigɛ la ko a bɛ ɲini farafina jamana bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa jugu kelen mun ni o bɛ diɲɛ la ni o de ye jafara wale tigɛlamaw ye an ka se ka u kɛlɛ cogo min na kɛnɛ ko bunakun kan sumaya suguya mun bɛ yen nɔ ni o ye dengue ye a suguya yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko a bɛ ka jigin a bana hakɛ bɛ ka jigin kunun ko conseil des ministres senfɛ ministre min ka ca o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ni adamadenya sabatilenw ma ale ye o ɲɛfɔ ministre ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛ mun ni a taara an ka jamana ɲɛmaw fɛ yaasa ka se ka sumaya in ka a kɛlɛ ko a hakɛ bɛ ka jigin hali n'a sɔrɔ an bɛ samiya la nin waati in na sosow ka ca kosɛbɛ k'a ka kan bɛɛ ka i yɛrɛ kɔlɔsi soso ka kindaw ɲɛ ka sange sulenw maaw ka da u kɔrɔ maaw ka u kɔlɔsi kosɛbɛ soso la bawo nin waati in yɛrɛ de ye soso caya kuma ye o siratigɛ de la ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaw fɛ yaasa ka se ka sumaya ani suguya in ka o kɛlɛ sifinakaw tɔgɔla don diɲɛ kurukara kɔnɔ ko journée internationale de la jeunesse an ka jamana ye a laɲɛnamaya kunun ko utikalo tile 12 ministre mun ka cɛw ɲɛsin bɛ bɛn ani keleya ni cɛfɔni kan bɛ ma ni o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale de tun bɛ nin kɛnɛ ɲɛmaya la jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta o tɔgɔ la ko diɲɛ kurukara kɛ bɛ ka nin don mun sigi k'a kɛ sifinakaw ka don ye ɲina san ta daɲɛ o kɛra sifinakaw bɛ se ka u niyɔrɔ binfa bɛn ni keleya sinsinli la cogo min na ka kunnafoni jugu ka olu kɛlɛ ani fo ka taa se ka siya dɔw walima ka maa dɔw kɛ jugu ye bɛɛ ka se ka o kɛlɛ an ka se k'a dɔn k'a fɔ jugu kelen mun bɛ an na o de ye jafara wale tigilamaw ye kumakun bolila o kan kosɛbɛ barokɛnɛw sigira k'a yɛrɛ k'a fɔ sifinakaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana baaraw la hakaja jugu kɛlɛ la k'o de la ka kan mali sifinakaw bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ka dɔ fara ka wulikajɔw kan yaasa laɲini mun ni jamana ɲɛmaw bɛ k'a kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a sabati ko nin kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni basigi kuma fɔ kuma minnu ni o bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ani farafarali ye bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o kuma sugu bolo yaasa laɲini ye mun ye bɛn ni keleya o bɛ se ka sinsin cogo min na kɛba an tɛ fan fɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda segukaw fɛ yen nɔ ko siraban kasara 339 o de kɛra kalo 6 kɔnɔ o siratigɛ de la kunun ko utikalo tile 12 segukaw ka protection civile ɲɛma u ye nin kɔrɔfɔ ninnu daɲɛnɛmaya ko kalo 6 kɔnɔ siraba kasara a fanga bonyana kosɛbɛ a kɛra sababu ye ka maa 12 ko bɔnɛ a nin na ni ka maa 572 ka o jogin o wale mun ni o b'a to maaw k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ wa ko siraban kasara ye a fanba bɛɛ lajɛlen kɛra bamako ani segu ni ɲɔgɔn cɛ mɔbilibaw ani fo ka taa se ko moto ni a ɲɔngo nka k'u ka jateminɛliw la o b'a ye k'a fɔ ko kelen de bɛna kuma bɛɛ siraban kasara ninnu jubajubila o de ye boli damatɛmɛ ko jugu ye ani fo ka taa se maaw tɛ siraba sariyaw labato ko bɛɛ lajɛlen k'i janto la yaasa siraban kasaraw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na masinakaw fɛ yen nɔ ko ji hakɛ jigin bɛ nin waati in na tile 2 in kɔnɔ o siratigɛ de la o kɛn bɛ ka cikɛlaw u kamana gan jango malosɛnɛnaw bawo ko o mago bɛ ji hakɛ mun na ka se ka u ka ciw kɛ o ɲɛ b'a la k'a fɔ hali n'a sɔrɔ an bɛ samiya la ni kuma in na ko ji hakɛ bɛ ka jigin o siratigɛ de la o bɛ ka a laɲini ji ka se ka na a cogoya la u bɛ se ka ci kɛ ka nafa sɔrɔ cogo min na
kayikaw fɛ nɔ kalanfaw minnu bɛ sajo la kɔnɔna la kayi mara kɔnɔ olu ye formation sɔrɔ formation mun ni a bɛ tali kɛ ka kalanfaw ka dɔntaw k'u kologiriya ko in kɛra ka sanga ni utikalo tile 11 ye tile 3 kɔnɔna la kalanfaw u ye kalan kɛcogoyaw kɛ u kun mun b'a to u bɛ se ka kalandenw galabu fɔ ni kalanbonw kɔnɔna la ha ka ja ka nisɔndiya kalandenw kɔrɔla la ka kalan yɛrɛ nege don kalandenw na o fɛlɛ n'o dabaliw o n'a damataw de kɛra kalanfaw kɔnɔna la kalanfaw kun u ka se ka o faamu a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ka se ka an ka kalan ka yakubaya o de la ONG caman olu de ni hakilina in k'a kɔrɔma don i n'a fɔ ko CORDED fo ka taa se MSS ani CAP fo ka taa se Save Children ani Union Européenne olu bɛɛ lajɛlen u bolo ɲɔgɔn ma ka ni hakilina in kɛ yan fɔlilakaw fɛ yen nɔ jirituru baaraw u y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna jiriju 10,650 hakɛ ko u bɛna o de turu ni jirituru campagne na bawo an bɛ waati la waati min wele bɛ ka bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka jirituru baaraw kɛ a baaraw ninnu donna kunungo u ka lycée public kɔnɔna la yan fɔlila ka sanga ni sifinnakaw tɔgɔ la don ye k'a ka kan bɛɛ ka se ka galabu fɔ ni bɛɛ ka jirituru baw jirikuturu a bɛ kɛ sababu ye ka an ka sigidaw ka olu lakana o ye fɔrɛ o maa minnu bɛ yen olu de tun bɛ yen nɔ ka se ka jiri turu cogo ka yira sifinnakaw la ni jiri turula jiri bɛ lakana cogo di ka se ka o bɛɛ lajɛlen yira u la ani ka jiri nafa fɔ u ye u ka se ka a matarafa kulukorokaw fɛ yen nɔ cikɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu mago bɛ angɛrɛ la bawo ko angɛrɛ mun bɛ subventionné tubabu nɔgɔ hakɛ mun kan ka d'u ma ko a hakɛ ka dɔgɔ nin kuma in na ni cikɛlaw gan bɛ baara fɛ siratigɛ de la k'u bɛ a laɲini angɛrɛ mun kan ka na a bɛɛ lajɛlen ma se yen fɔlɔ bawo ko angɛrɛ kun fɔlɔ ninnu olu nana kalo 6 kɔnɔ ni o ye tɔni 42 ye nin waati na u mago bɛ tɔni 15 de la yaasa hakɛ mun ni kulukoro mara kan ka sɔrɔ u ka d'u ma ko u mago bɛ angɛrɛ mun na u b'a dɔn k'a fɔ ni angɛrɛ ma sɔrɔ cikɛ kow la mago bɛ jaabi min na o jaabi sɔrɔli o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kitakaw fɛ yen nɔ sifinnaka 2 tora ji la badenkɔ o kɔnɔna la ka sanga ni utikalo tile 11 ye ɛrɛmɛ k'a fɔ ko badenkɔ kɛrɛnkɛrɛnla ni o bɛ sebekɔrɔ o cercle fɛ kita mara kɔnɔna la ko sifinnaka ninnu u kun taara katakatani de la jida la yaasa ka se ka taa munumunu salo kɛ k'u t'o la u nana k'u bɛna u ko ji de la o kɔnɔna de la o ni tɔɲɔgɔn min tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ sifinnaka ninnu tolen ji la tɔɲɔgɔn ninnu ma se ka u labɔ u bolila k'u bɛ taa wele bila lakana tigilamɔgɔw ma ka na u bɔ yan'u ka na ko ni sifinnaka ninnu u sata tora ji la kibamute fan fɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bamanca walijɔkɛla tigilama maa 15 ka olu daji u ka tubolo mun bɛ ni o ye Forêt Kinsere ye finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko Kinsere o bɛ Barani commune fɛ u ka jabaranisoba sanfɛ ni u ye kɔrɔfɔ in dayɛnɛmaya ko u ye maa minnu ni u y'u faga bamanca walijɔkɛla tigilama u ka ɲɛmaa dɔ tun bɛ a la n'a kun dɔnnen don kosɛbɛ n'a ka ninjuguya walew ye ko Sangare Bari Manga a sisanga tun ye san 32 ye wa maa in ko jugu ninnu ka ɲɛmaa balo de kun don a bɛ bɔ Pini o kɔnɔna la ni o bɛ Kasum o commune fɛ ko ka sanga ni san 2018 ye a kun nɔ yera ninjuguya wale caman na ka ɲɛsin maa nana sumaworo ma nka ko wulikajɔ kɔnɔna la u ye nin maa kofɔlen k'a faga Zimbabwe jamana kɔnɔna la kalataw ni o ye wasadensigi kalata ni mɛritigiw ye o baaraw kɛra bi alamisa dɔn in na kɛnɛ mun kan ni maaw bɛɛ lajɛlen kun kɛmɛ ka taa u jɔ ka kalata nka ko kalata in na
maaw bɔra baw a daminɛ na maaw kun kamana ganbɛ baw fanga sinaw olu kun kɛmɛ ka wulikajɔ boloda maa caman kun jɔrɔ mɛ yalima kalata ninnu bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna la wa nka ko nka nin don in na ko daminɛ maaw bɔra nka a b'a yira k'a fɔ ŋaniya min bɛ maaw kɔnɔ o de ye kalafili ka se ka tɛmɛ kalafili waati ɲuman kan basigi kɔnɔna la nin waati in na jaabiw ka se ka bɔ ni o ye jaabi ɲumanw ye senegali jamana kɔnɔna la u ka sariya sun 77 article 37 ko u bɛna yɛlɛma don o la o mun bɛ tali kɛ mara mun bɛ maa fɛn fɛn bolo ni o ye jamana marabagaw olu k'u ka sɔrɔw ka o fɔ siratigɛ la ni hakilina in ko jamanakuntigi yɛrɛ k'a fɔ a sɔnna a ma ko jamana marabagaw fo ka taa se ɲɛma minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka yɔrɔbaw mara k'u ka sɔrɔw lajɛ nafolo min bɛ u bolo fo ka taa se sɔrɔ fɛn fɛn bɛ u bolo n'o bɛ tali kɛ du ni a ɲɔngow ka o bɛɛ lajɛlen k'o sɛgɛsɛgɛ o sariya sun in ni a bilala sen kan ni a lawaleyara a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye jamana ɲɛma yɛrɛ b'a la ka fara wasabulon ɲɛma fo ka taa se gouvernement ɲɛma ani ɲɛmabaw ka fara minisiriw bɛɛ lajɛlen kan ni sariya in b'a to u bɛɛ lajɛlen ka musakaw u ka sɔrɔw minɛn fɛn fɛn bɛ u bolo ni u ka biɲɛw ye patrimoine ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn a sɔrɔla cogo min na Nigeria jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ kalataw kan ka kɛ eta osum o kɔnɔna la kalata mun ni o bɛna osum u ka ɲɛma sigi eta in kɔnɔna la nin waati in na Nigeriakaw ka dɔnkilidalaba mun bɛ yen n'a dɔn bɛ diɲɛ kuru kari kɔnɔna la ko Davido ale de ye welekan bila Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ma baw ko nin yɔrɔ in ye ale yɛrɛ ka marabolo de ye a ka eta in kɔnɔna la a bɛ ka siran kalata kɔfɛ mankanw kana bɔ a la baw ko eta in ɲɛma yɛrɛ ni o ye Ademola Adeleke o ye Davido bɛnkɛ de ye nka ko fanga sina mun bɛ yen ani ŋunuŋunukan minnu bɛ yen a ɲɛ b'a la k'a fɔ kalata ninnu kɔfɛ a bɛ ka siran mankanw kana bɔ a la baw ko san 2022 u ka kalata kɔfɛ mankanw a kuma dogo maa si la a kun kɛra sababu ye ka na ni basigi tiɲɛ ye o siratigɛ la Davido yɛrɛ k'a fɔ ko yaasa ka se ka o damatɛmɛ walew ka o kunbɛn kalata ka se ka kɛ basigi kɔnɔ k'a bɛ wele bila Ameriki jamana Donald Trump ma a ka se ka fɛlɛ kɛ ka nin ka marabolo ninnu ka u dɛmɛ kalata in ka se ka kɛ basigi kɔnɔna la cogo min na Libi jamana kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fanga tilalen no 2 ye fanga fan mun bɛ yen nɔ ni o ɲɛmaa ye Marshal Khalifa Haftar ye olu ka service de renseignement ɲɛmaa Fauzi Al-Mansouri a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko ale fagara tɛnɛdon k'a to a bɛ ka bɔ misiri kɔnɔna la a kɛra mugujugu minnu b'a wele ko attentat voiture piégée ka taa mugujugu bila mobili kɔnɔ o ko in kɛn bɛ ka jamana fan fila bɛɛ lajɛlen olu kamana gan bawo jamana ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ olu kɛn bɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ nin wale in kɔn o b'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ ka u jabajɛ ka bɔ nin ko in la k'a fɔ olu fan fɛ olu nɔ tɛ nin ko in na bawo ko nin ye wale mun ye bamancia walew ka wale de don ni o ye terroriste hakilina ye o siratigɛ la o wulikajɔw bɛ ka kɛ nin ko in kana kɛ ka tasuma tɔ ka dɔ fara o kan bawo fan fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ ko nin ɲɛma in service de renseignement o ɲɛma fagali k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara halisa Libi jamana gɛlɛyaw kan fan fila maaw o ni ɲɔgɔn cɛ Japon jamana ni Russie jamana bɛ ka ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛjugu ye bawo ko kabi gale yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni kɔji fɛ yɔrɔ dɔ don Île Kuril a yɔrɔ ko kɛn bɛ ka jamana fila ninnu u cɛ fara kosɛbɛ bawo jamana fila bɛɛ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ta de ye nin yɔrɔ in ye nka yɔrɔ in a masaya bɛ Russie jamana de bolo Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale kan ka taa taama la Île Kuril o kɔnɔna la nka fɛn min ye Japon ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ k'a fɔ kabi gale olu de ta ye nin marabolo in ye olu tɛ fɛ Putin ka se ka se nin yɔrɔ in na wa u b'a laɲini k'a fɔ nin yɔrɔ in ka se ka sigi Japon jamana ta la ka sɔrɔ an bɛ waati min na ko bi ni kɔji bolo yɔrɔ in na ni o ye Île ye a bɛ Russie jamana de ka bolo kan a caman ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in a bɛ ka gɛlɛya caman don kosɛbɛ Japon ani Russie jamana o ni ɲɔgɔn cɛ an ka bi kunnafoni bɛ kun cɛ nin yɔrɔ in de la k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a ni ce jani sugantili la yaasa ka se ka aw kunnafoli an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn nɛgɛ kɛrɛfɛw ka jaw wɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma
aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.